hanni o damate ara deba ka bon ala bi kalo naani fɔ ɲana inna iddata shuhur inda Allah 12 shahara ko kalo barkama caman bi ala bolo mais kalo 12 o ye san de mais ala ye laharama kalo naani ta ka bɔ a la o laharama kalo naani arajaba bi o la ka sɔrɔ silamɛya ma na kafiriw kun ye arajaba boɲɛ hali ni kɛlɛ kun tɛmɛna ni mɔgɔ cɛ kɛlɛ mana gɛlɛya cogo cogo ni arajaba kalo jɔra a bɛ fɔ ko kɛlɛ tigɛ ni kalo la i ni jugu mana fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo cogo i b'a fɔ a ye de ni arajaba banna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sinon kɛlɛ tɛ k'a kɔnɔ donc laharama kalo belebele dɔ don n y'a f'i ye n ko a juma fɔlɔ alakira sallallahu ta'ala alaihi wasallam a sabatira a bamuso Aminata dɛbɛ la arajaba kalo juma su fɔlɔ la an karamɔgɔ mɔgɔ si tɛ se ka arajaba kalo bonya fɔ ka se a dan na dɔrɔn alakira ko sallallahu alaihi wasallam kitabu dɔ bɛ k'a ma ko nuzatul majalis dɔw k'a ma ko mustaqibu n'i ye tile kelen sɔrɔ ka sun arajaba kalo la limaniya kosɔn k'a fɔ ala ye kalo in bonya n bɛna tile kelen sun a la n'a kɛra ala jati kama ala kɛra ko ni dumɛna o kan hali n'a kɛra arajaba kalo e bɛ tile kelen de suganti ka arajaba bonya n'o ye ni i sar'o kɔnɔ ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam k'i sigiyɔrɔ bi bɛn alijinɛ firidawusu ma tile kelen kitabu dɔ bɛ yen ko nuzatul majalisi o b'a walawala ye a bɛ tila k'a f'i ye ko ni mɔgɔ min sera k'i cɛsiri a kɔnɔ ka tile 2 sɔrɔ ko tile 2 sara baraji bɛ doublé ka d'i ma a baraji kelen kelen bɛɛ ka bon diɲɛ ni a kɔnɔfɛn bɛɛ lajɛlen ye n'i ye sanfara 7 da ka dugufara 7 da o kumana k'o fara ɲɔgɔn kan i ye tile 2 min sun a la a bɛ bɛn o ma o ti kabako ye kuranɛ bi a fɔ an ɲɛna yɔrɔ dɔ la ko araduha ka ardi samawati wal ardi o iddat lil muttaqina ko aljinɛ so min n'a bɛ di mumini ma mumini kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye que n'u ka aljinɛ so fɛn fɛn k'a ka bon ni sanfara 7 ni dugufara 7 n'i y'o da ɲɔgɔn kan k'a ka bon n'o ye mais ala y'o kɛrɛnkɛrɛn k'o di ala ɲɛ siranɲɛbagaw de ma yarabi ala ma an yɛrɛ o la ni mɔgɔ min ye tile 3 sun ala don u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko khandaku dingɛ de don ala bi o khandaku ɲɔgɔnna fɛn fɛn i ni jahanama cɛ o kɔrɔ ye i ti don a kɔnɔ a bɛ dingɛ de bila i n'a cɛ i tɛna se ka pan o kunna fiyewu k'i bɛ taa jahanama kɔnɔ kira ka kumakan hali bi ni mɔgɔ min ye tile 4 sɔrɔ ka sun ala don an karamɔgɔ o nafa ka bon ka tɛmɛ a caman kan diɲɛ laban bɛ yɔrɔ min na bi bana sidɔnbali cayara a ko mɛ ni mɔgɔ min ye tile 4 sun arajaba la kunna ani baki ani balawu ala b'i kisi o ma fo san wɛrɛ la arajaba wɛlɛ n'i ye tile 4 sɔrɔ a kɔnɔ yɔrɔ korona kɛmɛ ka mɔgɔ dabali ban cogo min na o de la n b'o fɔ adamadenw ye jɔn kana kamana guwan ni ala ka balawu nana ala ma balawu si jigi diɲɛ na a ma kunbɛ cogo di min ma a ma bana si jigi diɲɛ na fana fura tɛ bana min na inna allaha lam yanzil da'an illa anzala lahu dawa fatadawaw ala ma bana si jigi diɲɛ na fura tɛ bana min na kumana n'i b'a fɛ ka kisi a ma bana min ka jugu o ye kunna baki ka jugu fa ka jugu balawu ka jugu donc n'i ye tile 4 sɔrɔ ka sun arajaba la o tile 4 bonya kosɔn o bi don i ni kunna cɛ a bi don i ni baki cɛ a bi don i ni fa cɛ a bi don i ni bana sidɔnbali cɛ fo san wɛrɛ la arajaba kalo sa e garantilen don o ko tɛmɛnen kɔ ni mɔgɔ min ye tile 5 sun ala don i ye tile 1 sun ka tile 2 sun ka tile 3 sun fo tile 5 arajaba kalo bonya kama ko ala b'i kisi ka bɔ kaburu jangata ma mais Konate sun ninnu a bɛ se ka tugu ɲɔgɔn kɔ ou bien sun ninnu n'i y'a tugu ɲɔgɔn kɔ o ka fisa kosɛbɛ tɛrɛma faamu de ɔ n'i ye tile 6 sun a kɔnɔ dun lahara dɔw bɛ n'i wuli cogo de don mɔgɔ tɛ mɔgɔ yira lahara ni buru fiyɛra ka ban minnu ka baara ye haramu dun ye i b'a sɔrɔ olu kɔnɔ b'u ɲɛfɛ komi kulu yatimɛ nafolo dunbaga u kɔnɔ b'u ɲɛfɛ komi kulu mɔgɔ min bɛ yen n'i ye muso 2 furu i donnen don o ni ɲɔgɔn cɛ lahara i bɛna i fankelen salen don
i donna ka taa min ka fan fɛ i fankelen bi sa ni maaw natɔ ye lahara kɛnɛ ka dɔ fankelen salen don a jigɛnnen don kana se ka fiyewu muso fila kun b'a bolo a ma tile u ni ɲɔgɔn cɛ o tuma na lahara don bɛɛ n'i na cogo don mɔgɔ si tɛ mɔgɔ yira a bɛ komi ni polisi jɔra i b'a ka fini dɔn ka bɔ a la ni gendarme jɔra i b'o ka fini ye o tuma na ni sɔrɔsi fana jɔra o bɛ dɔn n'o fini fana ye donc lahara maa si tɛ si yira tɛrima faamu de bon o tuma na ni buru fiyɛra dɔrɔn e min ye tile 6 sɔrɔ ka sun a kɔnɔ ni buru fiyɛra dɔrɔn i b'o tigi natɔ ye lahara don lumière b'a ɲɛfɛ o lumière ka bɔ ka tɛmɛ baduru kalo kan n'o ye kalo tile 15 su a lumière ka bɔ ka tɛmɛ o kan bon o kɔ tɛmɛnen kɔ ni mɔgɔ min ye a tɔgɔ ye di tile 7 sun ala dun jahanɛmɛso 7 ala b'o datugu jahannamu jahimu hawiyatu laza fo ka taa se hotomato ni sayuru ni sakaru ma ala b'o bɛɛ datugu o ni mɔgɔ min ye tile 8 sɔrɔ ala dun aha alijinɛso 8 ala b'o da yɛlɛ sa a b'a f'i ma ko da min ka di ye do ye da min ka di ye do ye mɔgɔ min ye tile 8 sɔrɔ ka sun arajaba la bon an bɛ ɲɔgɔn ɲininka munna nin bɛɛ bonya dira arajaba ma mun na an y'a f'i ye bonya si tɛ alakira ka bangeni bɔ kira ba garijɛgɛra la arajaba juma su fɔlɔ o de la n'a juma su fɔlɔ sera an karamɔgɔ mɛlɛkɛ bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ ɛlikaba sanfɛ u bɛ tawafu daminɛ su tilan sabanan fɔlɔ la o ye k'a ta 23h la 0h ninnu ka taga n'i ye su tila 3 ye ka kelen bɔ a la tɔ 2 kɔnɔ kumana olu b'a daminɛ sa mɛlɛkɛ safara 7 mɛlɛkɛ bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ ɛlikaba la ɔ n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye u bɛ ɛlikaba tawafu sa ni tawafu kɛra fo ka taa se fajiri ma ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma abatumu ni hakal ibada a ye ne la bato cogo ɲuman bɛɛ la a tɔ si tɛ nin kɔfɛ bilen o tuma na aw bɛ mun fɛ an karamɔgɔ nin suba in na mɛlɛkɛw b'a fɔ ala ma anw tɛ alijinɛ fɛ jahanɛmɛ yɛrɛ ɲɛsiranɲɛ tɛ ala mɔgɔ min ye arajaba bonya ni sun ye an ye nin su in na baara de k'i ye tere ka yafa arajaba bonyabagaw ma mɔgɔ min y'a bonya ni sun ye donc dɔ bɛna fɔ k'ale si birinti la parce que ale sunkalo ma wajibiya sijɛ dɔw kan ale si birinti la kuma ale sen tɛ nin baraji ba in na an balimakɛ i sen b'a la banabaatɔ e sen b'a la diinɛ ka nɔgɔ kojugu i bɛ taa sɔrɔ sun se bɛ dɔ ye nka a ka suntigɛ ji yɛrɛ ɲuman sɔrɔli a t'o se t'a ye e mɔgɔ min y'o tigilamɔgɔ suntigɛ ni tamaroden kelen ye a ye baraji min sɔrɔ i y'o ɲɔgɔnna sɔrɔ n'i taara sunbagatɔ suntigɛ tamaroden kelen i y'a suntigɛ dɔrɔn hali n'i ye kuyɛri fa ji la k'o d'a ma n'a sera a kɔnɔ ka b'a suntigɛra kumana a ye baraji min sɔrɔ i b'o ɲɔgɔn sɔrɔ bon kira ba garijɛgɛla kɔnɔ o bonya dama tɛ mɛ hala daw ma mɔgɔ man ka kun wɛrɛ ɲini arajaba ko bonya na bilen ni kira ka bɔ i bolo o de la ala kira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam shahru rajab shahru tahlil comme ala yɛrɛ de ko arajaba kalo ye ale ka kalo de ye o kuma shahru tahlil do a bɛ la ilaha illallah i b'o fɔ ka caya kɔnɔ arajaba kalo o de shahru tahlil ye o de la an karamɔgɔ n da bɛ se nin ma arajaba bonya kama ka tila k'a ɲini ala fɛ ni mɔgɔ min y'a ta denko hami de bɛ ne na ala k'o nɔgɔya ni mɔgɔ min y'a ta nkalon tigɛra ka danna ala ka n bɔ a dingɛ kɔnɔ ala k'a nɔgɔya o ye ni mɔgɔ min y'a ta wali juru balalen don kana n bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di ala k'a nɔgɔya o ye ni mɔgɔ min y'a ta bana sidɔnbali ye n sɔrɔ walima kamana gan dɔ bɛ n na ou bien n bɛ hami furuko la ou bien n kalanna papier bɛ n bolo n ma jɔyɔrɔ sɔrɔ ou bien n bɛ baara yɔrɔ la a ti marché en tout cas n'i y'a ta haminako ɲuman kama ala k'a ɲɛ i bolo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin Yunusa ye n de fɔ k'a to jɛgɛ kɔnɔ Konate o kɔrɔ
sanuya mawre shite ni ala kelente sanuya be ala ye ikado ala ne nyere kun tonyo angara mogo hali dutigi ka fe min cena amana dimi chugo chugo dude mi nana fo aye cheka karsa ni cena ne bolo adan ye neni de o yoro langa dusubida me ede a che e ma jo ala hanna be du kono e a che e ma jo ala du kono mo ko be jurumi soro e sababu la atigi yare fana dusutida adusutida na e be du de kono chene kera du kono wora blenti ko bi na che wuluti ko bi na che adama de munun be no lu ya akanga che olu bolo a chena min bolo no ko a ne de ni che du kono mo ko to bi lafia et puis dutigi be kishi to jurumi ma maro ni afam meni atigi majira kuma ibi i kolis giri doka kodo kasrote ha kuma so jurumi e kelenye me fentigi jurumi de kacha bo okuma mogo min jora asona ko cher la ne de nodo imana dimi chugo dimi danyo yore parce que jona sona muna yunusa o defo alay la ilaha illa anta mawre shiti ni ala kelente subhanaka sanuya be eye inni kuntu minaz zalimina ni nyire kuntonyo ala ya jabi corona kono fastajabna lahu wa najaynahu min al-gham nyaka dugo jabi ngila ka kishika bo hami gele mi mbala nyabo obolo bo okmana do dibila dron dibila kana yele mene hali so fagala kana mene o yele doy parce que Yunus ay ndefo ka to jege kono jege yere be abe jege nugo kono jege nugo bi jege yere kono nana jege yere na nugo bebi baji dibi fina kuma ay ni fo dibi sabade kono ma ya fo yoro mina jege de ku ya kunu no yere kan aya fo yoro mina jege tara fo no ka bi dangandala donc ay klebina ni kelen de jege kono donc ay ni kumaka infodro ala ya bodde kuna donc de mushiti jena ibi min fonina no tike ala jaba kalula a do nyini doron surtout ni ya juma shu folo soro joko i jodoro ka joko kelen doron ke joko kele ina doron ni ko Allahu akbar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimina afo shekeme iki kimbiri mine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina shekeme wule ki jo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina shekeme iteda dugula la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina utikeme nani isige tuguni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina keme duru iteda dugula la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina keme woro isige ika afo shekeme tahiya kofe ni tahiya ke ka salam bla afo shen keme ni ya be faranyonga keme wolofla joko kelen kono muna kera joko kelen ye witru nyogona de do o koro ko ala kele de bse ka kogla ala kelen de bse ka kogla o de ya to idana arakan gele indema abe komi witru mako ni na de do sura me fo ala wata asura ye fatiha kalalen kofe asura ye la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin o de asura fatiha kalalen kofe o kuma na shen wolofla keme wolofla bi be o de ma keme fo wolofla sanfara ye wolofla dugu fara ye wolofla ko nyogon ye do wolofla dolo bi boli wolofla ka kira ye den wolofla soro el kaba bi tawafu shen wolofla safani marwa bi boli shen wolofla o wolofla bonya kama angana mo ti boy no na fiu fo ala ka fo nyi jabi bo min kadi ala ko sebe ni ala dele isakuna kola ere mago be min na tigitigi ala ko kiye ere ka balika here ko bado ke doyi akofe min be iklalen ko fa yadi e fanda min de mo ganzoro iko kema flamine wa takato bi dongli dakatade ado ba fo ko akere ala nyana bo balika ko bado ke dron ikisiki kalaje wallahi ngalila alala ala bi bo diga kono o koti meningo kata arajaba kle folola kata se
a tile 10 ma yɔrɔ ko ma ko ala kira bangera ba garijigɛla a su fɔlɔ a tile 27 dun kira ka sanayɛlɛ kɛra o la kila ni ala gɛrɛla ɲɔgɔn na kɛ na ka kaba qausain aw adna a kun ka suru ala la ka tɛmɛ kala n'a kisɛ kan terima faamu de tahiyya de dira ala kira ma ye atahiyatu lillahi azakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh annana nin do jumɛn arajaba kalo ye a tile 27 su tahiyya dira kira ma o de la seli de dira ma o la kuma anw bɛ bonya wɛrɛ jumɛn ɲini arajaba kalo kɔnɔ bilen ɔ nin dɔɔnin kɔfɛ an ka daka sunɔgɔ an t'o fɛgɛya wa surtout jamana bɛ crise min na munna an tɛ ni arakan kelen ninnu kɛ munna an tɛ sarakatibaw bɔ munna an tɛ kɔrɔnaw kala munna an tɛ yafa ɲɔgɔn ma munna e tɛ malobɔrɛ ta muso tisabagatɔ min b'i ka yɔrɔ la ka taa d'a ma arajaba bonya kama o de kosɔn k'a ta a tile fɔlɔ la ka taa bila tile 10 na i b'i jija o kɔnɔ subhanal hayyul qayyum subhana el hayyu el qayyum tile fɔlɔ ka taa bila tile 10 na tile 10 na yɔrɔ an tɛ muriyala n'o tɛ n'i ye hayyul qayyum n'i y'a kalikili bɔ amwalu dunya k'a kalikili bɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ taa bɛn kelen ma hayyul qayyum n'i y'a jati bɔ 1 2 3 o bɛ taa bɛn min ma amwalu dunya n'o ye diɲɛ nafolo ye o fana bɛ taa bɛn o ma a bɛ komi n'i ye 5 fara 5 kan o joli ye o tɛ taa ɲɛ wa ɔ n'i ye 1 fɔ a la 9 ka don o ye taa ɲɛ donc hayyul qayyum n'i y'o hindi bɔ amwalu dunya n'o ye diɲɛ nafolo ye n'i y'o hindi bɔ o bɛɛ bɛ taa bɛn ayiwa o kelen de ma a bɛɛ bɛ taa bɛn o tan kelen de mako bɛ diɲɛ nafolo la e k'i janto hayyul qayyum la ni comme an bɛ arajaba ko la n'an don n'a ye o ye baraji wɛrɛ ye terima faamu de o kuma arajaba tile fɔlɔ ka taa se tile 10 ma i b'i jija subhanal hayyul qayyum subhanal hayyul qayyum i b'o kɛ siɲɛ 100 don o don 100 bon ni arajaba kalo tile 10 dafara ka taa tile 11 ka taa bila tile 20 na subhanallahi al-ahadu samadu subhanallahi al-ahadu as-samadu ndi la ka dɔ f'i ye samadu kan kafiri dɔ ye boli bato fo san 70 san 70 kɔnɔ boli tɔgɔ ye arabukan na ko sɔnamu donc sɔnamu o de boli tɔgɔ ye o kuma a kun bɛ to k'a fɔ i y'a sɔnamu i y'a sɔnamu i y'a sɔnamu i y'a sɔnamu bon ala nana k'a da filira siɲɛ 1 dɔrɔn a ko i y'a samadu ala ko mɛlɛkɛw ma a ye nin mako dilan a da fili ko kelen a da filira a m'a dabɔ a kama a da filira de k'a fɔ y'a samadu a ko y'a samadu wele dɔ k'a fɔ y'a sɔnamu a ko y'a samadu kumana ala ko a y'a mako dilan mɛlɛkɛw ko ala ma ko kafiri de don et puis a ma e wele a m'a dabɔ a kama a da yɛlɛmana de a nɛ filira de ala ko tuma hali n'a nɛ filira a ko y'a samadu jɔn de ye samadu ye jɔn de bɛ jigi tugu jɔn de bɛ mɔgɔ jigi fa jɔn de bɛ mɔgɔ mago ɲɛ ni ala de don kuma na n'a ye sɔnamu fɔ ka ban a y'a mago dilan bon o de la an karamɔgɔ ne bɛ sigi ka miiri waati dɔw la ni mɔgɔ ko a ye fɛn dɔ ɲini ala fɛ ala deli la zikiri la ko ala ma sɔn ayi o de kabakoyaba de bɛ kɛ ne na tɛrɛma faamu de ala tɛ jɔn janfa mais i bɛ se ka ala ɲini k'i ka jakarita sɔrɔ o b'i tɛgɛ la ala jakarita di yan ala bɛna a lajɛ sow kan ka e faga sini de i ɲɛ t'o la i ɲɛ bɛ jakarita in na sow kan k'i faga sini ala b'a fɔ tuma na naloma in dulolen bɛ ko jakarita k'a sɔrɔ ninnu bɛna faga o tuma a ye ne weleli min kɛ sisan n bɛ jakarita ko in bɔ yen minnu kan k'a faga dɛ n b'a don u n'o cɛ o tuma jɔ kana bila hakili la fiyewu ko ne ye ala deli ko a ma sɔn non a bɛ jaabi fan dɔ hali ni kafiri ye ala deli a b'a jaabi mais e mago bɛ fɛn min na tuma dɔ la ne ko f'i ka bɔ yan ka taa Amérique e ye kaliyaw don ka fɛn bɛɛ kɛ o la ja e kan ka sa sira de la dɔ kan k'i faga ala b'a fɔ tuma na ni si ye tɔ ye san hakɛ in ye ani daminɛ Amérique taga min kan n'a taara ye sani avion so cɛ mobili b'a faga tuma na tɔn ka tagali jɔ
saya min kan ka sɔrɔ n bɛ tagali in kɛ couverture a n'o cɛ ala wele bɛ don n'o cɛ ala wele bɛ don a n'o cɛ donc mɔgɔ kana bila i kunkolo la fiyewu ko n ye nin ɲini ala fɛ ko a ma sɔn o de kosɔn sani ka ala deli da ala la da la ko i jugu tɛ tɛrɛma faamu de ka adamaden to ba dɛbɛ la o b'a fɔ muso kɔnɔma nege ka bon nege ti muso kɔnɔma na mais den min bɛ muso kɔnɔ aw bɛ hakɛ to o den de b'a fɔ ala ma dibisogo nege bɛ na o tuma hali n'a kɛra dugu tila ye a b'i kurutu kurutu ala e de ye n bila nin foroko in kɔnɔ yan dibisogo dun nege bɛ na o tuma n b'a sɔrɔ cogo di ala bɛ sogo ko fa kari muso la a bɛ taa turu cɛ dibitigiw da la f'a ka sogo de ɲini sa k'o ɲimi ma den bɛ sɔrɔ ka fɔ ala i ni ce den bɛ da kumana muso kɔnɔma mago bɛ den mago bɛ fɛn o fɛn muso kɔnɔma kɔnɔ parce que ni kɛra fila de ye kumana den mago bɛ fɛn o fɛn muso kɔnɔma kɔnɔ n'a y'a réclamer bɛɛ ala de y'a da ye ala ma bɔda d'a ma a bɛ kaso de la ye bon ala fana b'i janto ala ye kumana ala bɛ se k'a janto jɔn na cogo di kabini b'i ba dɛbɛ la e bangenen kɔfɛ fɔ e k'i tɛgɛ ja ala nin kɛ ne ye ko ala m'o kɛ e k'a fɔ ala ma ne jaabi mais ala m'i jaabi cogo di a donna ni min cɛ i b'o dɔn kumana fɔ nin de ka bila jɔ hakili la kelen ala delila ye fɛn dɔ de fɛn dɔw ka hakɛ to fɛn dɔw ka hakɛ to mais ala deliya bɛɛ komi fɛn dɔ de b'a fɔ mɔgɔ ma n bila karisa fɛ yen ɔ a ka bere b'i bolo ka taa a y'i pa dingɛ in kunna buteli fɛrɛ bɛ yan bɛɛ dɛ taa nin sira in fɛ nin jigɛ o ti fɛn dɔ ye dɛ a ka bere bila donc jɔ de kan k'a fɔ ala ye ala nin kɛ ne ye ou bien ala a ka ɲi cogo min na a kɛ ten par exemple anw fɛ yan adamaden ka foyi ma dafa faama minnu sigira an kunna n'o y'o faw n'o baw neni o y'u yɛrɛ sigi de e b'i ka micro la yan e bɛ se k'a fɔ i bɛ kɛ mali président ye mais ni malidenw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ni maliden kɛra mɔgɔ 100 ye ni mɔgɔ 85 ko an b'e fɛ e bɛ micro in bila san i bɛ t'i sigi kuluba donc o tuma i b'i yɛrɛ sigi mɔgɔw de ko an b'i fɛ bon e k'a lajɛ adamadenw ye jɔn de yira an fɛ yan ko nin ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye n'an ma tila ka saraka da o kan donc i kan k'a dɔn o la ko jɔn ka ko tɛ bilen fɔ nin ka kɛ ne ye jɔn ka ko ye jumɛn ye ala a ka nɔgɔ cogo min a kɛ ten jɔ kana jɔ ala jɔyɔrɔ la a ka ɲi cogo min na ala k'a kɛ ten n'i tɛmɛn'o ka bɛn i bɛ fu de la parce que e yɛrɛ bɛna taa kungo dɔ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la i b'a fɔ ni n kun y'a dɔn kuma ala b'o de dɔn o la jɔn tɛ ala deli foyi la ni ala t'i jaabi o tuma na sunkalo tile 12 n'o ye k'a ta tile 10 na ka taa bila tile 20 na i b'a fɔ subahanallahi ahadu samadu subahanallahi sanuya bɛ ala ye el ahadu ala kelen sanuya b'a ye cogo di muso t'a bolo den t'a bolo a tɛ sunɔgɔ a tɛ jinkɔ a tɛ dumuni kɛ a tɛ ɲɛnakili ala ye ala de ye kumana subahanallahi sanuya bɛ ala ye el ahadu a kelen bɛ a sɔmadu min ye sɔmadu ye k'a daminɛ tile 10 na ka taa bila tile 20 ka taa daminɛ tile 10 na ka taa bila tile 20 na kɛmɛ ni tile 20 dafara dun subahanallahi rauf subahanallahi arraufu araufu ye hinɛ de ala tɔgɔ ye araufu ye mais ala kira tɔgɔ fana kɛ araufu ye bil mu'minina araufu rahim kumana o araufu kira tɔgɔ ye donc ala ni kira jɛra hinɛ na tellement faamu de kumana subahanallahi rauf sanuya bɛ ala ye ala min ye hinɛ masa ye o ye k'a ta tile 20 na ka taa bila tile 30 i b'a kɛ 100 an karamɔgɔ i b'i jija sa a tile 27 su tile 27 su n'o ye kira ka sana yɛlɛ ye ala barika la an bɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔ a la ɲamakɔrɔ masa tɛrɛnin na ni ala fana sɔnna an ma dati kelen ta mais a kɔnɔna na fana an ka jurajugu tuna ziyara bɛna ye a kɔnɔ arajaba kalo su mago b'a la kojugu su mago b'a la ziyara ni ala sɔnna n'a nana dati ta a tɛ dogo aw la o bɛ k'a kɔnɔ an ye pɔ min fana jɔ k'a tɔgɔ da Usman Sherif Madana Hayidara la ka kuranna boɲɛ parce que anw ye moriya kɛ fɛn dɔ de ye su seli ni su saraka bɔ o de ye moriw bɔ da la mais k'a fɔ mori bɛ se ka ala deli ka koba dɔ kɛ
kɔsan na de don donc an y'o dagabana pɔ min jɔ faso la k'a tɔgɔ da Usmani Seru Madani Hayidara la ni Ala sɔnna o fana bɛna dayɛlɛ ka kɛ an ka ziyara ye n'a don sera ni Ala sɔnna a tɛ dogo aw la bonya min bɛ arajaba kan an y'a ɲini Ala fɛ an ka jamana Ala k'a bonya kɔnɔ dugawuja min b'a kɔnɔ yarabi an ka jamana Ala k'a basigi hɛrɛ min b'a kɔnɔ Ala ka hɛrɛ don an kan bana sidɔnbali a ye minnu sɔrɔ yarabi Ala ka a nɔgɔya a ma minnu fana sɔrɔ Ala ka don u n'a cɛ an ka jamana Ala k'a basigi Ala ka hɛrɛ ka n'aw ye teleso ninnu ani arajo so Ondu tele fo ka taa se arajo Tijaniya ma Ala ka hɛrɛ k'aw bɛɛ ye Lamini Ɲanka o yɛrɛ an ka kameratigi don so kɔnɔ yan Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye an bɛ kuma ɲɔngiriya ni Ala ka jɛ ye an bɛna tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ sigi wɛrɛ la wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.